Salam alaikum an balima mali an b'aw fo ka barikada balima kɛ ni aw denkɛ don Amara Sila Suri chercheur yɔrɔ la ka a fɔ ye vidéo in partager l'heure est très grave. Mali gouvernement bɔra ka communiqué dɔ kɛ ka ONU ko jaabi o de senfɛ m'a ɲini aw fɛ a ka vidéo in vraiment a ka a partager a ka cœur bila a ka sɛm a ka olu caya an ka Sherifukɛ fo Sheikh Sherif Tiami Aidara Kango Manti nɔrɔ dɔnkili la kasa tiɲɛ don o don Sherifukɛ ka furaw kabakow de kɛ a bɛ dɔw ka hépatite traité dɔw mɛnna bana la santaw paralysé len don a b'a traité yɛrɛ dimi fasadimi a ka ca a numéro 75 75 64 10 10 75 64 10 10 ka an ka kutubu n'an ka waliw fo Sheikh Lassana Kanɛ belebele a bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci mɛn ko n'a gɛlɛyara Mali ko la se bɛ k'a ma ka Sheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo ala ka maɲumanw ma ban jamana kɔnɔ wallahi morikɛ ni dalilu sigilen don ka famille Kanjalo ka bɛɛ fo ka Madu Kanjalo fo yan fo jeli o tɛmɛlen kɔ ka foli bila SIAF mouvement victoire et gloire à président ba Seko Tumara Didlajo Adaman Samake patriote mass Sako Jalakɔrɔji SIAF ni Pensoba n'o ye Mali n'a ka mɔgɔw ninnu bɛɛ ka foli belebele bi yan Modi Gabon c'est-à-dire an ka base bɛ yɔrɔ caman na fana u bɛɛ ka foli a bɛ yan an bɛna don an ka sujet kɔnɔ n balimaw Mali gouvernement a bɔra ka communiqué kɛ Mali gouvernement ka communiqué la gouvernement y'a yira k'a fɔ baara min kɛra an ka sarasiw fɛ mura a baara ɲɔgɔn ma deli ka kɛ tellement que baara ɲana tellement que an ye dimi don terroriste la an ye terroriste min faga i b'a ye k'a fɔ France y'a ka collaboration kɛ ka ban MINUSMA Mali kɔnɔ a ma deli ka faga mɔgɔ mɔgɔ sara i b'a sɔrɔ i kun ye terroriste ye mɔgɔ mɔgɔ k'i ye kɔlɔlɔ sɔrɔ na i b'a sɔrɔ i ye terroriste ye Mali armée ye renseignements de ɲini satellite drone avion de reconnaissance ka tila ka cɛw bila dugu ma ka tila ka service de renseignement bila u ka mɔgɔ ninnu infiltrer pour que ka terroristes sɛgɛsɛgɛ ka bɔ population civile la mais mɔgɔ min b'i kɔ est-ce qu'il y'a faamu a ti farila hali n'i yɛrɛ faga k'i kɔnɔ dayɛlɛ a ye ka tiɲɛ fɔ o de senfɛ Mali gouvernement à travers Abdoulaye Maïga balimaw an bɔra ko belebeleba de kalama ja n'an kun sigilen don an ka wele k'an jɔ jaja an bɛ nin na France bɛ ka Mali surveiller de jaja an bɛ nin na tubabuw ka satellitew bɛ ka Mali surveiller de jaja an bɛ nin na tubabuw ka satellitew o bɛ ka Mali armée ka position de ta k'a di terroristes ma n balimaw ma nin de fɔ aw ye n'i y'a ye Sevare attaque kɛra wallahi Sevare attaque balimaw bɛ kuma dɔ fɔ a ye ni janfa t'a kɔnɔ ni an ka position ma di terroristes ninnu ma o tɛ se k'a baara kɛ cogo si la o de la Mali gouvernement ko k'u bɔra kalama ko France bɛ ka Mali espionner communauté internationale bɛ na Mali espionner k'u bɔra kalama ko ja ONU bɛ ka tubabuw de bila u k'u ka satellite Mali ta kalama Mali ma ɲininka Mali ma bɔ a kalama ka Mali sɛgɛsɛgɛ k'an ka armée sɛgɛsɛgɛ an ka armée ka opération kɛcogo u bɛ information di terroristes ma u bɛ an ka position di terroristes ma pour que u ka dimi don an na rapport in y'a to ja an nana ka na bɔ de kalama parce que ko rapport in na k'olu ye satellite k'olu ka satellitew de bila ka baara kɛ k'olu y'a jateminɛ ko Mali ka hélicoptère 5 ko 4 nan'i sigi ko 1 tora dɔrɔn ko ka marifa ci mɔgɔw la de 1 la fiabilité des renseignements du satellite i b'a ye k'a fɔ a précision 100% tɛ satellitew tɛ se ka fɛnw ɲɛ i n'a fɔ ko dronew b'a ye cogo min na est-ce qu'il y'a faamu en même temps rapport kɔnɔ Mali ko k'u y'u sigi de o sigiyɔrɔ la ka téléphone ne ci mɔgɔw ma ko jɛ tɛ se ka kɛ n'o ye k'a dabɔlen tɛ foyi kama ka fanga bin ko surtout référendum de bɛ nalen u y'a dabɔ ka fanga nege bɔ mɔgɔw la parce que référendum bɛ nalen pour que ka référendum tiɲɛ ka référendum ka saboter ko yɛrɛ senfɛ Mali ko ka ONU ka nin rapport y'a yira u bɛ ka an espionner n'u ka sanfɛminɛnw ye ko o bɛ kɛ sababu ye ko ni seginna an kɔ dɔɔni i b'a dɔn k'a fɔ ko France ma deli ka nin ko nin baara in ma daminɛ sisan dɛ don min na u b'an ka gosi u bɛ kan di armée malienne ma France ka drone 2 de tora sanfɛla la o bɛ ka Mali
saraso ani Russie saraso olu tato gosi parce que u ye fagali juguba de kɛ ka mɔgɔw faga k'u su bila dingɛba dɔ kɔnɔ donc o dingɛba in a ma datugu ka ɲɛ a ka bɔgɔ k'a la donc armée malienne dontɔ gosi i b'a ye k'a fɔ u ye kisɛ de ci armée malienne ni Russiw kan donc kisɛ cilen olu ripostera u ma mɔgɔ ye u taara k'u bɛ patrouille kɛ u taara bɛn nin dingɛ jugu in bɛ yen su dɔw yɛrɛ ma datugu ka ɲɛ u y'a layɛ su hakɛ joli b'a kɔnɔ Faransi taara o image de ta ko Mali ani an ka partenaire Russiw ko an ye mɔgɔw faga ko k'u bila dingɛ jugu kɔnɔ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ Abdoulaye Mayiga a y'o kuma de fɔ a y'a ka quatre vérité fɔ a y'o kuma de fɔ ONU a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ communauté internationale ma ONU ma Faransi ma ko donc k'u bɛ k'o espionnage min kɛra u y'o espionnage kelen de kɛ est-ce qu'il y'a faamu ka Mali sɛgɛsɛgɛ ka Mali dɔ ko Mali binna population civile kan Mali fana ma fila kɛ dɛ commission min ye nin baara kɛ k'u ka satellite bila kan espionner tubabu fɛn fɛn ye nin baara kɛ communauté internationale fɛn fɛn ye nin baara kɛ cɛ o cɛ ye nin baara kɛ Mali ko k'a ye enquête dayɛlɛ a bɛɛ kama chacun va répondre de ses actes k'u mɔgɔ o mɔgɔ u nɔ yera Mali espionneli la u mɔgɔ o mɔgɔ u nɔ yera Mali dɔdɔli la ka fɔ rapport kɛ Mali kan ko mɔgɔ o mɔgɔ yera la ko wallahi tu auras à faire face à la justice mɔgɔ minnu ye nin baara kɛ a bɛ fɔ o ma ko la commission d'établissement des faits o commission Mali ko k'a ye enquête ba de dayɛlɛ commission in kan Mali ma d'aw ma Mali ko n'a hakili b'a la kunun ne ye plainte ko kuma in fɔ autorités n'an ka kuma minnu ka d'u ye u b'o lamɛn ni minnu man d'u ye u t'o lamɛn sinon i m'a ye Abdoulaye seginna ka Mayiga kan sinon sɔgɔmada in na si je me trompe pas sɔgɔmada in na ne ye vidéo kɛ n ye plainte ko in dénoncer ou bien kunun est-ce qu'il y'a faamu donc n'an ka plainte in relancer Abdoulaye Mayiga da magara kuma la k'an ka plainte min bɛ ONU na est-ce qu'il y'a faamu ko n'o plainte jaabi ma bɔ k'o jaabi examiner ko Mali fana tɛ n'i da don est-ce qu'il y'a faamu nin situation in na parce que mura situation ani plainte min bɛ yen ONU na Faransi kama Mali ko k'a bɛɛ gulonnen bɛ ɲɔgɔn na n'i ye Mali ɲininka mura situation na Mali bɛ ɲininka plainte min bɛ Faransi kama parce que a yera ko Faransi de bɛ terroristes lafili ka na k'u larguer u ye terroristes bɛɛ kɛ bi u ye terroristes bɛɛ kɛ terroristes parachutistes ye u bɛ se commando la u bɛ se k'u pan ka bɔ hélicoptère la k'u fili ka jigin u bɛɛ bɛ se para la u ye para dege en même temps u bɛ minɛnw fana parachuter u kan ka kɛlɛkɛminɛnw fili u kan ka dumuniw fili u kan ka balow fili u kan Mali ye o bɛɛ preuve sɔrɔ tubabu bɛ ka jigin et disons terroristes bɛ ka jigin ka bɔ avion na sufɛla la Faransi b'a ka transporteur faga Mali ye preuve sɔrɔ o bɛ ka dumuni fili para la ka na di terroristes ma Mali ko ko preuve b'ale bolo ko fo sigi de ka kɛ san gardara n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ni Faransi cɛ pour que an ka nin preuve nin dalilu ni kisɛ minnu b'an bolo an ka taa nin dalilu ni nin preuve ninnu di est-ce qu'il y'a faamu donc an ka autorités vraiment u ye mɔnɛ bɔ an na u ye kuma min fɔ nin nimisi wasa kuma de ye mais n balimaw wallahi nin bɛ fɛn min yira nin b'a yira u bɛ fɛ ka janfa kɛ e b'a dɔn min bɛ ka ne siran bi an sigilen bɛ ko dɔw bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ au lieu que sisan transition an bɛ wagati min na les véritables leaders les véritables forces du changement olu ka fara ɲɔgɔn kan fanga k'o gɛrɛ olu la olu ka gɛrɛ Asimina an bɛ ka mun ye i b'a ye division de bɛ ka na bi force du changement k'o kɛ fila ye force du changement min hali sini n'a fɔra ko tubabuw bɛna ko kɛ fanga in na ko tubabuw ye mercenaires ladon ou bien ko sugu dɔ ka kɛ balaga wuli ko dɔ i b'a ye k'a fɔ force du changement min n'ale de kɛra sababu ye ka IBK lata i b'olu mɔgɔw fɔlɔ de bɔlen bi i tɛ soutien kura bɔlen yɛrɛ mais bi mɔgɔ minnu ye u nin di ka IBK lata n'olu fɔlɔ de nana n'olu kuma sɔn bi kun tɛ se n'olu de ye kɛlɛ daminɛ pour que bi ka se IBK ye olu k'olu écarter olu bɛ ka kɛ kɔfɛkow ye bi ko bɛɛ bɛ ka di mɔgɔ kura nalenw de ma mɔgɔ kura nalenw an sigilen bɛ k'a lajɛ ni kumana dɔw b'a fɔ ko non a kana décourager k'aw kɔrɔtɔlen don ko poste ko tɛ anw ye transition dɛmɛ ka sɔrɔ an t'a dɔn ko nin mɛnna o anw y'an nin di IBK ma mais an bɛ ka se niveau dɔ ma ni ko ma to a tigiw bolo n balimaw lutte in tagalen ɲɛfɛ a bɛ gɛlɛya dɛ balimaw tubabuw bɛ ka janfa de labɛn bilahi u bɛ ka janfa de labɛn bon mɔgɔ kura dɔw bɛ bi minnu nana kɔsa in na
il va faut qu'on a jama labo ou bien qu'on a bossé ça qui qu'on a toi qu'on la ita leader kelen chie kenama ita leader chie kelen kenama il va y mouvement béclalé nobi il a essayé quand M5 divisé un moment ils ont tenté avec Yerawolo mouvement bébé a essayé qu'avec clacla tiens angana yongona ga otenu mayere ngon me mindo ni fanga bi magoto mo munu ye coin damne faut qu'on ait bima wallahi aka magodula akana so mo ga décourager parce que fin d'orebe encadrement il faut que mo ga préparer psychologiquement au cas dominani nunu be invention que ankama oui minke Irak Saddam Hussein na est-ce qu'il y a fond oui minke Kadhafi la min ko bu kono est-ce qu'il y a fond Kuba ga Corée du Nord là il faut que mo ga labe psychologiquement pour que ka kumbe jom se ko barake ni mo munu force du chemin munu kera sababu e kayibe ka lata mais binie jamana marabowe iba e ka fo olu de be ka ke den kere felaye bien global ko force du chemin fla même balmo wele blale ma o ka bosini akata CICB la force du chemin ira be CICB de là est-ce qu'il y a fo sini wallahi ibi c'est-à-dire mo bu tala quoi mo se ka force du chemin remplacer billahi force du chemin pour esprit M5 RFP de connaître il reste un billahi c'est ka changer il se ka changer malion dara awna niya e mo be ke asimi nunu fait ou dara awna de awnyu foku nege do mo la et ala me gata projet de constitution mi défend a projet de constitution ata droit ga dernier goro et on est à comment faut dans la rue mais projet élaboré to on ma participer à kono est-ce qu'il y a femme projet keraka ban est-ce qu'il y a femme commission sigira peuple ga représentant légitime peuple be mo mo nye die dongodo nous kera sababu ka faire transition fait ne ma leadership et al ne atakale président yere ko kunale échouera ko sare ko jeunesse bede échouera mais présidence taiga la bi c'est-à-dire force du chemin a jeune monumbe a mo cité président créé révolution me ka nyola choko dmena aita Iran président créé il y a les gardiens de la révolution mais Mali la gardien de la révolution bimi olu bebi alors que toi vous be ga mi labe il faut nga planifier de labe au cas nous fait un peuple se ka mobiliser choko na ka bu kama comme malewate to babu la ou be ga rapport min galonda mura la c'est très dangereux wa ala be fo kanga bola ibe soutien kura munu etolu bolere soutien kura munu meka wuli bi ta shi bolé nda fura ko ka boka faso défend ko ka boki ko da ministre la état chier en première ligne mais on ne peut pas en première ligne wa ko be klaka kaune la parce que ko be niveau d'ore là on meka akilna munu fo nama gere fangala ka se niveau do ma akilna nunu barali be gelea imana akilna fo chocho ni ma mogo soro ka bli kerefe munu me akilna nunu barake abe gelea mogo munu dalembe ou ka patriotisme nga bonolu ti kerefe tu as beau faire barat sekanya autorité de la tradition ay fereke aka lié wallahi aka c'est-à-dire ndaro ma fo jogomna Ibrahim Traoré yoro ya essayer ala ma mais kube tentative do ka kama ama peuple burkinabé bolé kati job palais dala ko c'est-à-dire ko c'est ça Ibrahim Traoré ma o bobi o force munu mene est-ce qu'il y a femme Mali là au lieu de négliger bi ko black fait ko bela quoi embalmo ame transition de me ame tien fouere tant que au lieu de transition fait ne aclite ski Francis se ga infiltrer à tout moment parce que nous tout ko be janfa la bendron il faut que réaction d'ore ga automatiquement aga kay ko flé ne fiera bega gringa yo soro beka nga do ka nga minge pour ka me se ka asimi maintenir en kuna cho me na sinon billahi o be fa ka asimi janfa o be fa ka gouvernement janfa anyeba bela ore ni kalonti ka rapporter Orono et Wagner considéré comme organisation terroriste. Et mon mugo barake, olu tigu yere ka nga protéger. O abega leader munu ya munu mega vidéo ke. Mais tellement que nos vies sont menacées, est-ce que mugo ba kalama?
anw tɛ se ka taa étranger ni extérieur la tuguni mais mɔgɔ minnu i bɛ k'a ye kunu an b'a fɔ Mali ye bɛɛ de ta ye bɛɛ de kan ka jɛ ka baara kɛ e cɛ mɛ ni fɛn dɔ fɛnɛ ma lajɛ minnu y'a daminɛ k'u nin di ani minnu nana sisan k'o bɛɛ ka kɛ kelen ye i b'a dɔn mun fɛn caman bɛ yen nin de b'a tiɲɛ bilahi nin de b'a tiɲɛ an kɔni bɛ kangari da mais n'u m'a mɛn problème t'a la anw ta ye i tɛ se ka kɛ jamana fɛ ka jamana marabagaw bɔ anw ta ye k'u conseiller mais n'u m'a mɛn problème t'a la u ka continuer salamu aleykum